Kaira Allah kira yawan agaira dare dare Muhammadu yawan anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira Allah kira yawan agaira dare dare Habiballahi Muhammadu Takiyullahi Muhammadu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أبدا شريف لا تي في لا جبغو مالكونا مالكو كان فوليني ولا يماندو وي أوديتي أو منو سولينو شريف لا تي في لا وغاتي بلا جلينا بي أغا واجولي كني أمبي داودا بوغو أمبا نودي أجا تانتي arakin jai abe sancha mambo sanwosa alebe mauludu kene belebele sigi kasani kira ka bangedi nusojali yirali nyinanta obara bela jelinkera Desember kalo samba fla ani muganduru daudabu ayra ka demayala o hugum konnala jama bora fancha manfe kana ni mauludu kene shiriya kabini anga malmatu bawla ananga karamogo bo fokata se maba weroma bare nunduna nan karamogo ka blasrali kan chenyunye femi soro lolula anga je anga nyamada olufe Bintu Abubakar o jɔlen do dala o ko yala I fa n'a balimakɛ a terikɛ bɛ min o k'u ma n t'u yɔrɔ dɔn wa ne n b'u yɔrɔ dɔn n t'u yɔrɔ fɔ Abujali dimine ye tigɛ tigɛ o tulo kɔrɔ fɔ k'o tulo la buguli bi o y'i biri ka buguli ta o fana wulitɔ y'i kanto ko cɛ fugari bɛɛ lajɛlen tigɛ ka teli muso tulokɔrɔla nɔfɛ nin fana ye tiɲɛ dɛ cɛ ka fugariya diplôme dɔ de ye kuma bɛɛ e muso ɲin karili kuma bɛ a ɲɛ fununi ayi cɛ bɛ cɛ la kɔni I t'a dɔn k'ale bɛ karate la f'a n'a muso ka kɛlɛ hali u kan ka min ɲɛnabɔ so kɔnɔ u bɛ taa fɔ dukɛnɛ ma ka muso ta k'a saba duguma k'i sigi a disi la ka sɔrɔ ka mɔgɔw ɲɛ lajɛ an bɛnkɛ ye Kulubalilaka ye sinon olu fɔrɔlen don o la dɛ karamɔgɔ m'a fɔ aw t'a cogo ye nin cogo de la Abubakar ani kira kibariya tununu la nka Abujali a ye tabale gosi magan kɔnɔ ko ne maa min sera ka na Abujali côté ka na ne kira suye wala ɲɛnɛma ko ɲɔgɔmɛ 100 bɛ d'o ma magan bɛɛ wulila kira ɲinini kama ne fana bɛ wuli ka bɔ nin yɔrɔ la nka ne wulili tɛ ko ka kira yɔrɔ ɲini dɛ ka wuli ka sira di an karamɔgɔbaw ma fitini min fɔra olu k'u ka belebele tugu la a ka kɛ nafa ye nabaga bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ kuma la ni foli ye ka ɲɛsin nabaga bɛɛ lajɛlen ma ka duwawu kɛ bɛɛ ye ka ɲini Ala fɛ an ka jamana Ala k'a basigi Ala ka hɛrɛ caya an ka kɛlɛcɛw Ala ka se d'u ma Ala ka lawasa d'u ma Ala ka hakili ɲuman di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma Ala ka bɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ kan fɛ kan bɔ ani cɛ fɛ Ala k'o di an ma aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shira hɛrɛ la Ala ka tilɛrɛ d'a ma Ala ka wula hɛrɛ d'a ma Ala ka sababu ɲuman d'a ma Ala ka jamana in Ala k'a basigi k'a fɔ an ka mɔbɔkɛ ye nin mawludu ye an ka mawluduba de ye Jamiyatu ba Aisha olu ka mawludu a bɛ komi Firdausi mɔgɔw olu ka mawluduba an ta tɛ se ka kɛ foli dɔrɔn ye nin kɛnɛ in kan an balimakɛ Surakata Tarawele ale y'an jɛɲɔgɔn ye kalan bolo kan a mɛnna an ye formation caman kɛ ɲɔgɔn fɛ kalanko bolo kan n'o ye madarasa ye o kɔfɛ ni kalanbuloko nana don an ɲɔgɔn cɛ an ye ɲɔgɔn dɔn ni kalanbulo ninnu fana sira kan ale ye kalanbulo dɔ karamɔgɔ n'o ye ni kalanbulo ye ne yɛrɛ ye kalanbulo dɔ karamɔgɔ n'o ye Jamiyatu Firdausi ye Kalabankura mawludu ninnu u sogololen don ɲɔgɔn na ne ni mawludu nin kɛra Firdausi mɔgɔw ka mawludu sɔrɔ ka tugu o la an ba a jara Kinjayi a n'a ka jamakulu bɛɛ u bɛ taa an ka mawludu in na o kama an kun bɛ voyage sira kan
ay yamara dama kakadai angay mauludin kene ka kunu drone am boro va israka wala nga foli be mauludin na baga kelengeli belajira chama na musoma ama fafo a Cheikh Racine Sall san chama amin ga ñogon feya an karamo fana be Oustaz Boiré ale au conseil de la san chama amin mauludin ga ñogon feya anga foli ba ay nena na soro kene kayam mais ambe haketo ñini ka fe ko uluna chugo yodo wala mawlu mi flena silero ala kera ka mawludu jamakulu na be sigi ala kera ka mawludu kama abu kom na fo ulu sigira Allah subhanahu wa ta'ala ri kama ama ñini mawludu jama nu fe aw kallameni ke tuma mina na wasliru mawludu keno ga ni Allah subhanahu wa ta'ala ka keneri Ustaz Dumia bora wajul la sisa nere sigile ko monane do sab kada ka bi ka kala sama mikro tabolo ngo bela mo be boro misanu na kerefe tamashiya nyumante ala ko kuma foro yoro ni nana ala kama ibi sigi ga lamen ke ibi baraji dafalen soro ibi jurmiya fa dafalen soro wala ni karamo be kuma o ala kira ka kuma de fo wama yantiq anil hawa in huwa illa wahyun yuha ala kira ka kuma ka onte kuma ka langulo ala subhanahu wa ta'ala ka kuma ka onde wahyu de do abi jigaka wal mo Qur'an aya de fo wala ami la selike mawlu jama bela jile man kene na nyona were na on sigira ka nyoga sura ni kene ka ami zulmiya fa kene de ka ami dugo jabe kene de ka an siga an lameni ke ami folike ambaye tanji arakin jay nunu de kera an karamogo uluk mo bo bagawi domina moldu bi galla gosi ko an karamogo bi ga moldu ke war kama o wati kene ni mo mun be nulu bi war de an karamogo mo warso ga moldu ke ulu fana kera moldu keno sigi bagay amba tanji arakin jay ana nyogona chama ajama turam nyogon sura san chama ulu de kumu nafolo bo kadi an karamogo maka subu bi ka sabote mawludu kola o kumu bolla nafolo bo ka di wasa mawludu nunu ka ke ngabi ulu de kara mawludu sigi bagay ka dawlu dalu jo mawludu kebaluka ka yira ka fo ko karamogo nunu be ka femi ke o tika ke war ko kama ala kama ko de ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jiya koko ni herema kodo ni alakira kota ala doro afoko tokaje shairu boli fayna abafa wa mal khairatu wal barakatu illa jami'an bis salati ala muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa khif maulaka fi sirri wa jahr wa khif maulaka fi sirri wa jahl fa salli ala sayyidina muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ako hera mako foite barka mako foite Allah subhanahu wa ta'ala na folo dima aye fanga dima aye jama dima hera se ka sura la fiyo faga sura ala kira ko de bala ni salatu bi ala kira ka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam John kasra Allah subhanahu wa ta'ala yen hada made ga ala israel aseka sabati fiyo abada faga sura ala kira ko de tala ibi salatu ala kira ka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ola an sigira mawludu kene de ka ala kira ko de kama aka chala mamunu bina mawludu kene ka o bina ni hamude hamina ko belebele ba mali kono bi bego do o yi anga jamana aka basigi de jamana ka kolosuma an jamana ka basigi o de maliye bega hamna ko bi wala ma nyini mawludu kala fe nu sigira mawludu kene ka uka sigi uka salatu ke uka dugo ke jamana ye ni Allah subhanahu wa ta'ala sona uka dugo mu ka barka kama ala be jamana en kolosuma ka jamana en basigi ambi silama jama fo ni kisi folikan ye no ya aljina kono de mo folikan ye
sananga do kumana ayamangada aywa an karamɔgɔw bɛɛ ye an b'u fo alhamdulillah an ka cɛkɔrɔba bɛ kɛnɛ kan n'o ye Rasil Sali comme an ka dɔ kɔn an b'ale de lamɛn an bɛ burusi kɔnɔ comme an bɛ se yan alakira tanu na o kɔfɛ an bɛ foli lase an karamɔgɔ ma Abdullahi Dumiya ale ye walanda yɛrɛ min bɛ ni min wasa kɛ ka fara an karamɔgɔ Haruna kan a n'an karamɔgɔ fɛn bɛ kɛnɛ kan an b'an ka sidaw fo minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan a jara kinja an bɛ foli lase a ma Malimatu Batuma Konate an b'a fo Seyida Bini Kunda an b'a fo aya ba Seyida Barike Kane an b'a fo jama in bɛɛ lajɛlen fo ko barikada k'a fɔ ye an bɛ kafo la fɛn min na ni alakira ko don an ka dɔ fara a kan ɲɛ b'a la an karamɔgɔ Ali sera kɛnɛ kan wa bisimila ko n bɛ fɛn min na ni alakira ko don ne ni aw an k'an cɛsiri a fɛ nka mɔlidukɛlaw mɔlidukɛlaw ka segin mɔlidukɛlaw faamu dɔ bɛ yen alakira ko la a ka kan an kelen kelen bɛɛ lajɛlen k'o dɔn o ye jumɛn ye n'aw jɛra ka tugu maa min na ko a b'a fɛ maa kanuba jama a yɛrɛ bɛ maa dɔw de fɛ aw cɛla ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye jumɛn ye maa kanubaw la min b'i sago kɛ o de ka di ye o tuma alakira Muhamadu Mustafa a ka kan k'a dɔn ale ye jɔn ye a dɔnnen ko an k'a dɔn kira yɛrɛ tun bɛ mun de fɛ mɔlidu kɔrɔ de ye ka alakira Muhammadu sallama k'a kɛ tariku a ka ɲumanyaw a jugubaw kala yaasa kanu ka don an na i n'a fɔ kuranɛ y'o fɔ cogo min na ne ba a ye sabali ko mankan ka ca o tuma alakira Muhammadu sallama alakira wulila kama bɛ dumusɛnya la da kɛra alakira la bi maana alakira ye diɲɛ kala daminɛ kama bɛ sin na don min na alakira sindiba muso nana alakira ta n'o ye Halima ye ko a bɛ taa sin di alakira ma sara la alakira denma bɛ bamananfini n'a bolo ale natɔ den ɲini na den dɔ b'a bolo a y'o bila kɔfɛ sabu ni den wɛrɛ yere i bolo k'e bɛ dɔ minɛ kɛ fara o kan i den sɔrɔ man di o tuma a ye alakira minɛ a y'i kini sin don alakira da a kinibolo sin donni alakira da alakira y'o min a y'a yɛlɛma kɛ numan sin don alakira y'o to a balimakɛ ye ko ale tɔ kelen bɛ yen alakira ma sin o sin min fiyewu kama bɛɛ bamananfini na waati min na alakira Muhammadu sallama a ye gasisigi kɛ a ye niyɔrɔ to kɛ alakira mandenw mɔlidu kɛbaw alakira kɛ jogo bɛ daminɛ kami yan de o lakali min b'a la e ni ne an ka hakili to ani minnu bɛ jɛ la ani minnu bɛ sigi la an sinjiw an ka hakili to hakɛw la alakira wulila ten a ka dugusiya bɛɛ la fo ka taa se san 40 kɔnɔ maganga bɛɛ lajɛlen bolo fila sɔgɔlen bɛ alakira la bɛɛ bɛ k'a kanu kuma jumɛn de juguya nana wuli alakira kɔ mana min na a sera san 38 na alakira commencera k'i tigɛ ka bɔ mɔgɔw la a bɛ taa don kuluwo la a bɛ ala wele fo a nana se san 40 ma Alahu Taala kɛ danaya dara ka kɛ Jibrila de ci a ma kuma min na Jibrila nana fɔ a ye ko Muhamadu wuli wanzir ashiratak al-aqrabin t'i masurunanbaw t'u babali kuma an mago bɛ walada kunkuruni dɔ de la kuma in kɔnɔ n'an ko an b'a kisɛ ta dafɛ waati korona Alahu Taala ko alakira ma ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastaksir wa li rabbika fasbir fa iza nukira fi an-naqur fa zalika yawma'idhin yawmun 'asir fa zalika yawma'idhin yawmun 'asir midai man mina ala ya sugandi ka wele ko e birifini tigi wili ka mɔgɔw babali ka bɔ jugumana iki mabunye iki finu saniya iki stige ka bɔ bolibatu la ikene caya ɲini nata nka i ka sabali ma jati kɔsɔn ya ala b'a dɔn fɛn min mina bɔ a kɔfɛ o de la an balimakɛ n'o ye Dumiya ye ale de tun bɛ kɛ alakira ko histoire bɔ gɛlɛya minnu nana na a kɛtɔla ka mɔgɔw babali sisan a kɛtɔla ka mɔgɔw dilan u b'ale fɛ jogo ɲuman min kama k'a b'o don mɔgɔw la o waati de juguw nana wuli a la alakira juguba dɔ
o kun ya ko jahiliye a ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ sɔnni k'a bɛ alakira ko tiɲɛ a mɛ se masakɛ dɔ tun bɛ yamani a taara o wele alakira kama n'o ye Uwais ibn Maliki ye kana k'a bɛ alakira ka ko tiɲɛ ala ye to ala y'a malo kɛnɛ kan o masakɛ in nana fɛn min tɛ se ka adamadenya lafiya o ko kira k'o ka jira la n da k'a tɛ taa ka kira to k'o bɛ Lazare la sisan tile kɛ bɛn sisan kalo ka jɔ kalo ka jigin ka na tila fila ye ka na kuma arabukan na bɛɛ k'a mɛn ko ala kira ye ala ka ciden ye kuma na teliyara o yɔrɔ bɛɛ o kɛra ni ala kɛ diɲɛ ye o kɔnɔna ko 6 in n'o dafara ka kɛnɛkan da in ye o bɛ taa wolo fɛn min na o de ye ihsanu ye o tuma ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kira kɛna ihsanu de kama ani ɲɔgɔn cɛ o de kama ala kira donna Madina don min na a ka kumakan fɔlɔ Madinakaw kɛlen k'a bisimila k'a fɔ nin dunan barikama in ma ko dɔ di ala kira ko fafsu salama bainakum a ye kisi don ani ɲɔgɔn cɛ an bɛ ala fo ka ala barika da masa mun ye an dalajɛ ɲinan ni kɛnɛ in kan yan k'a ɲini o masa kelen fɛ ala ka sama wɛrɛ fana ta jira an na salon ni ɲinan cɛ maa caman dara dɛ minnu ma ɲinan sɔrɔ n'olu ka tijale dafara ala ka hinɛ o la ka yafu ma ala k'u da yɔrɔ nɛma na mun gɛlɛya an bɛ mawulidi la mawulidi tɛ ban depuis n'a kalo jɔra don min n'a fɔra ko nin ye mawulidi ye k'a ta o la fo ka taa san wɛrɛ ta se a bɛɛ ye mawulidi ye na mun gɛlɛya ala kira ɲɔgɔn ma da wa ɲɔgɔn tɛ da na mun gɛlɛya Alahu Taala wasura cɛ mun na n'a jogo ye mɛlɛkɛw cɛra ka tila ka cɛ mun jogo yira mɛlɛkɛw la a ka taa fɛn bɛɛ kunna o ye ala kira de ye sallallahu alaihi wasallam na mun gɛlɛya Alahu Taala ko ala kira ma ne ma kisi ma wa innaka la ala khuluqin azim ko cɛw i bɛ jogo kan jogo mun n'o ka bon cɛw i bɛ dantogo kan dantogo mun n'o ka bon cɛw i bɛ lahalaya kan lahalaya mun n'o ka bon cɛw i bɛ sabali kan sabali mun n'o ka bon ala kira sallallahu alaihi wasallam a ɲɔgɔn tɛ yen Busayri tigi ko faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi karamin fi ilmin wala karamin ni ye Busayri ka kumakan ye an fa n'o ye Sali a ye dɔ fɔ ko ala kira a ye sanfara 7 bɛ taama su kelen ka tila ka taa fajiri seli Busayri tigi ko ala kira ye danfɛn kira bɛɛ dan a ye kira bɛɛ dan faqa nabiyina a ye nabi man bɛɛ dan a ye kira bɛɛ dan fi khalqin wa fi khuluqin dan togo la ani jogo la a sini ala kira jogo tɛ kelen ye a ko walam yudanuhu fi ilmin kelen si ma surunya la dɔnni na wala karamin o bɛna ta Alahu Taala jogo annabiyil ummi ale ko kelen si ma surunya dɔnni na kelen si ma surunya la bonya yɛrɛ fɛnɛ la ala kira tɔgɔ fɔra ka ko a ye hadamadenw hadamaden bɛ dugukolo sanfɛ a bɛɛ lajɛlen mɔtɛri ye ala kira de ye sallallahu alaihi wasallam cɛba in a y'a kɛ ala ye cɛba in a y'a to ala ye cɛba in danfɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ Alahu Taala sɔnna ale danfɛn bɛɛ lajɛlen bɛ don alijana kɔnɔ ala kira de ye Alahu Taala bɛ danfɛn bɛɛ hinɛ ni ala kira de ye sallallahu alaihi wasallam ni ala kira ta tɛ hinɛ maa si la a bɛ hinɛ bɛɛ la ni ala kira de ye sallallahu alaihi wasallam ala kira mɔtɛri de talen don k'a sigi danfɛnw la a dɔ ye jumɛn ye an ka tabu ni hadamadenw na n'i ye hadamaden lajɛ kunkolo o ye mimi ye a ye a ko wama muhammadun ila rasulun ma kana muhammadun naba ahadi min rijalikum wa amanu bima nuzila ala muhammadin muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayi nin naani fɔ a ye nin naani fɔ nin naani nin ye harfɛ naani ye muhammadu yɛrɛ la muha hayi ni mimi madu mimi ni deli muha ka kafiya touché ka bɔ yen madu ka silamɛya banba madu ka silamɛya banba n'i y'a lajɛ hadamaden a kunkolo o ye mimi ye tɛgɛ fila o ye ha ye cɛkisɛ o ye mimi ye sen fila ye deli muhamadu a ko muhamadu ye ala taala ka ciden ye ka ɲɛsin bɛɛ ma o la don dɔ la ala kira sallallahu alaihi wasallam ɲaamɛ nan'i jɔ ka kulekan 3 fɔ a ye kulekan 3 in kɔnɔ sahabaw y'a ɲininka ala kira ɲininka ko ne ko i tɛ to anw ka sujudi bi ye wa a ko ayi sujudi bɛ bi Alahu Taala kelen dɔrɔn de ɲaamɛ ye ladilikan de fɔ o ladilikan in kɔnɔ kuma caman b'a kɔnɔ o tuma an taa yɔrɔ de ka jan ka bɔ ka foli kɛ
k'a ɲini an lamɛnni jamakulu fɛ kuma minnu bɛ ka fɔ wajilikɛlaw da kɔnɔ a ka hakili to a la a ka taa si kɛ n'a ye a dɔw la kumakan ninnu dɔw b'a to a bɛ nafa sɔrɔ a la bari Alahu Taala ko fadakir in nafa'ati zikra Muhamadu wajili kɛ n'a k'a sɔrɔ wajili bɛ nafa ɲa ye wajili kɛ ye n'a tɛ nafa ɲa yɔrɔ mun na n'o bɛ kɛ ni bagabagakan ye a kɛ n'o ye wajili tɛ nafa ɲa yɔrɔ mun na n'o bɛ kɛ ni kumakan ɲuman fɔli ye a kɛ ye o tuma na nin kɛnɛw n'a ɲɔgɔnnaw la kuma minnu bɛ fɔ yan an b'a bisigiya a kuma bɛɛ ye tiɲɛ n'a ma fɔ ni kuranɛ aya y'a fɔ tan a bɛna fɔ Ala kira ka sunna y'a fɔ tan bon n'a b'o cogoya in na aw minnu fana mana na kɛnɛ in kan a ka kɛ tasibagaw ye a kana kɛ ko karamɔgɔkɛ cɛ ka ɲi a kana kɛ n nana kɛnɛ lajɛ a ye kuma minnu bɛ ka fɔ a y'a tasi a ye tasi n'a ye Alahu Taala ko wali yazakara ulul albabi kuma minnu bɛ fɔ ale b'a fɔ hakilimaw de ka kuma ninnu minɛ ka baara kɛ n'a ye sisan kɔni jamana a bɛ ka lafiya jamana bɛ ka na n'a yɛrɛ gɛlɛya o gɛlɛya kɔfɛ nɔgɔya dɔ bɛ yen sadiki aminu muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ala kira ye dugu dɔ bɛ ko Bani Dayi ala kira ye sahabaw bila u ye dugu in minɛ u y'a kɔnɔmina n'a muso n'a nafolo u y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a di ala kira ma denmuso ye nafɔ ala kira ye a ko yala e ka diinɛ tɛ ɲuman dɔn wa i ka diinɛ tɛ ɲuman dɔn wa ala kira k'i fa tɔgɔ ye di a ko a ye Bani Dayi ka di bɛɛ b'a dɔn ko ne fa tun ye fanansiri ye maa si m'i kun don a la ni hinɛ ye k'a ma hinɛ i la maa m'i kun don a la ni fini t'i la n'a ma fini don i kan maa m'i kun don a la ko mago de b'i la k'a ma mago dilan maa m'i kun don a la hami o hami na diɲɛ lahara k'a ma hami dilan bon an nana sɔrɔ an ka silamɛ an ka jamana in a sigilen bɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam an ka jamana in a sigilen bɛ sufiya de kan al-mutasawwif maa min ye kɔlɔsi minɛ wa dhakirin Allah kathiran wa dhakirati a'adda lahum jannatin wa maghfira cɛ minnu bɛ ala kusuma ni la ilaha illallah muhammadu rasulullah la ilaha illallah ala kɛra san 10 kan ani sɔgɔmada seli arakan 2 والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلي وللآخرة خير لك من الأولى سانتا لا إله إلا الله أن يركن فلافلا ونون رما دوس لاميالا نون دوس لاميالا يفك نمان فو على كرهو نياو فك جوي مكارم الأخلاقي وكسو نمان كسو مبتاعي لاوي ودون سلاميالا بالما كان يركن بولا كتا أورام تنصرا akara nasara la kɛra ci bila i balimakɛ ma a kana a nana ala kɛra ye hakili lasigi d'a ma a ko bon sisan pour que dugulamɔgɔw ka d'a la danaya mɔgɔ dɔ d'a ma bɛɛ bolila ka yɛlɛ kulu la bɛɛ taara dugu yɛrɛ la i n'a fɔ u bɛ ka an ka dugu ci cogo min na ni sɔrɔsiw nana tuma min na maa bɛ don dugu kɔnɔ silamɛya bɛ yan misiri bɛ yan seli bɛ yan sun bɛ yan sinjitugu bɛ yan hinɛ bɛ yan badenya bɛ yan la ilaha illallah muhammadu rasulullah e t'i pan nin bɛɛ kunna ka tila ka taa marifa ci mɔgɔw la ko diinɛ ti yan diinɛ ye e ta de ye wa walima ala ta de don asilamu ala kana dusu kɛ kafiri dusu ye maa ma bɛ yen ne yɛrɛ jɔ ala jɔyɔrɔ la ninnu bɛ ala jɔyɔrɔ de la u tɛ diinɛ jɔyɔrɔ la dɛ parce que ala kɛra ko umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah ni b'a ni kuma kelen fɔ n'i y'a faga dɔrɔn i ka jahanama kɔnɔ wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajazahu jahannam i ye la ilaha illallah mɛn maa ma da k'a faga i bɛ jahanama kɔnɔ sahaba kelen dɔrɔn tɔgɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ n'i y'a tɔgɔ fɔ baraji 70 d'i ma o ma ala kɛra tɔgɔ di falamma qada zaydun minha wataran zawajnaka sahaba si tɔgɔ tɛ kuranɛ kɔnɔ sɔrɔ ni mɔgɔ dɔ fara tɔgɔ b'a kɔnɔ mais ni zeydi tɔgɔ fɔ baraji 70 b'o di ma mɔgɔ sɔrɔ a ye ala kɛra kanu ka sɔrɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah ka sɔrɔ a ma na a nana ko a silamɛyara ale muso bila ala kɛra y'a ta a bɛ taa ka sɔrɔ tun muta ta ala kɛra ko n'i taara i bɛ sa ko ni dalen b'e la ni taara n jɛra ni saya ye o ma an b'a ɲini ala fɛ ala min ka bon n'a sigiyɔrɔ talen bɛ tant que a ma dɛsɛ ma olu in na inna allah yabtalil mu'minina ala bɛ munnu jarabi u ka duguw kɔnɔ u sigiyɔrɔw la u ka togodaw la nka sa jarabina nana o muruti ala ma an b'a ɲini ala fɛ jamana ala k'a sabati limani ala k'a d'a ma o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Ustazul Fadil Surakata Tarawele ale ye ɲɔgɔndan dɔ lase kalanbulon 2 ni ɲɔgɔn cɛ n'o kalanbulon dɔ ye ba Aisha ye kalanbulon 2 na o tun ye Firdausu ye fɛn min sɔrɔla o ɲɔgɔndan ninnu na kalandenw fɛ an ka jɛ an ka ɲɛmadɔw la ladayina kɛnɛ sanumanba in kan
kenemi nabi fenjira abi anga alakraba sallallahu alaihi wasallam ale kanu anala degeli bara nyumona abojira anna ninde ba Aisha kalandengu amina mikro mna ba Aisha kalande minu sona ku yere di alama ba Aisha kalande minu sona ku yere kolo islameya ka sharia dukumana la yasa ubise ku ka dina ufamu chogo mina o hukumu kono komi sigi kunta janyana amina nyiningali damado kula jamakulu fla de bambolo jamakulu folo oye ba Aisha jamakulu maminu mbolu fe o ka takbiru fo Allahu akbar fo ngo me maminu be Aisha fe o lu ka Allahu akbar fo o koro takbir Allahu akbar suma takbir Allahu akbar maminu be firdausu fe o lu ka takbiru fo takbir Allahu akbar suma takbir Allahu akbar ami anga karamogo ba ananga shiku fakirullah alhaj Yakub Dukure hafizahullah wa ra'ahu amin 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 docteuruna al-mubajjal aka je kono amina ni question damado posé Abdoulaye ebi jamakulu jumen fe emay kala be fi dawsi de Abdoulaye may ambe ba Aisha jamakulu fe mashallah batama ebo fe a kila ko abe jonne fe Aisha okuma mbarge ebi jon fe bitu kuta bi jon fe firdausi aja arakinja ebi jon fe arakinja Aisha Aisha gayna iningale binadia au masanu ye nyonda nsojali fembe kaduma ka kalande encourager iningale folo amodi ba Aisha ma yasa oluga gagner ami cheba minga kene ka kira ba sallallahu alaihi wasallam ala ila jarabi ko damado se ama ka ko aka bangini nye ani abangini ko fe amba fo kan jabi ola micro di mo Salam alaikum an karamo bora ka nyingali min tengwana koko sabaya rasulu ko soro ka ko aka bangini ye ana bangini ako fala wafatu walidi kabla wiladati ala kira fatura ka ko aka bangini ye wafatu ummihi aba fatura wafatu jadihi abu ake fatura atakida sunu jamakulu alakira sallallahu alaihi wasallam akumbe batu ke wodo kono amtado wayto wayti assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh malim bora ka nyingali min semena ko kira kumbe batu ke yara jumen ka kon kira yanye o kunye garul iraidi sallallahu alaihi wasallam ay hajike ka umrake amto dado ame fe akon dafo jamanya hiji joli umra joli aka nyina maya be assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh anga malimiye nyingali min semenena ko yalma ko ala kirai imura ko joli kan ijugo joli ay ijugo kele ndeke o e kamera iji imura ko nan o jipo akan nabi mambalo be afana fe kudo san fe nabi man yiji ni kulun to boye nabi man ye Musa alayhi salam kulun to turu sinin jabal turu sinin ana chakraba shem yakub dubra ko turu sinin mai bidama oga pondi mas at-takbir seli kono amido seli kono ni mami nyina doya wele ka to sella do akonamu ka to sella nyini tigi soro abi munke assalamu alaikum kono mo gami nyina ka kuma seli gono min te seli gono kuma doy atigi ka kiriye salam ko fe abten duru go flage o ibada salame summa takbir ma hukmu sujudu sahwi fi salati assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu an karamogo bora ka nyiningali min kene la arabukana sa ako nyina sujudu kiri e muye nyina sujudu kiri e sunnai Allah subhanahu wa ta'ala sega na kai ya korofo we wasake akara 15
nin kɛra cɛ dɔ ye ale nana Dawudabugu ye a ti kɔrɔn dɔn a selila o tigilamɔgɔ ka kiiri bɛ cogo di a nana i bɔ kɔrɔn kalama fo seli waati tɛmɛna. Assalamu alaikum. An ka Mali min bɔra ka ɲininkali min kɛ na sisan ko ni mɔgɔ min serila ka sɔrɔ a ma kɔrɔn dɔn k'o tigi ka kiiri ye mun ye a tigi ka kiiri a bɛ segin a ka seli kan ni wagati ma tɛmɛ. At-takbir takbir ko amame at-takbir summa takbir ma hiya tawba awa kunjago ko kada ma hiya tawba tubi ko reedi arabuka ana babalanga. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. An karamɔgɔ bɔra ka ɲininkali min kɛ sisan ko tubi ye mun ye tubi sharati ye ka segin ka taa Allahu ta'ala ma. Tubi de ye fɛn ye ka segin ka taa Allahu ta'ala ma. A sarati an b'i bolo filamuso n'i y'a dɔn ko arabukan ka gɛlɛn a kɛ bamanankan i k'i dɛmɛ. Arabukan b'a jɛ o koyi min bɔ Nadam kalimsa a koyi la kati jaw 19,24,25 ni laban de question alaikum. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An ka Mali min ye ɲininkali min kan na ko ma hiya surutu tauba an-nadam al-ikhlasu al-iklau. التكبير إقلاع الإقلاع ما هي السورة التي شيبت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Assalamu alaikum an bari al-silamɛw. Mali bɔra ka ɲininkali mun tɛngaw na ko yalima ko fɛn suran jumɛn bɛ yen nɔ mun jiginna alakira kan ka sin jɛ an b'a fɔ suran tɔgɔ de suratun Hud. Ko sura min jiginna alakira kan n'a kɛra sababu ye ka sin jɛ ko Hud n'a a balimamuso. Sisan ɲininkali min dir'u ma bɛɛ sera bɛɛ la. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale denkɛ n'o de ye Sherif Amid Keshik Haidara ale bisimilayila kɛnɛ kan ka na dɔ fara kɛnɛ in bonya ni a nɔɔrɔ kan ale ka bisimilayiliw bannen kɔfɛ an karamɔgɔ Ostazul Fadil Sheikh Yakub Dugure ale ye dakurunya 2 bilasirali kɛ fɛn min sɔrɔla a ka bilasiralikan ninnu na an ka jɛ an ka ɲɛmada olu fɛ. Sangolo kurukuru n'a fɔ aw b'aw ka papiyew kurukuru cogo min na ka taa n b'a kuru ten ni ala bɛ sangolo kɔnɔ n'a y'a kuru a b'a kuru ala dala de wa wala ala bɛ bɔ yen a bɛ sɔrɔ k'a kuru de ni ala y'a kuru ka ban a bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn a ko jaabi de jaabi suruma min b'a la waati surunyana samaw yɛrɛ ka kɛ sangolow ye ne t'o kan a mɔgɔ dɔ delila ka taa sɔrɔ jama o bɛ nin de ka ɲɛ jaabi d'u ma tuma min na k'a fɔ o yɛrɛ ko sangolo bɛ al-arshi jukɔrɔ u b'a fɔ cogo di sisan ko vraiment k'u y'u karila tan de k'ale bɔra kan bi pewu a y'a fɔ bɛɛ ɲɛna k'ale bɔra kan a fɔli yɛrɛ i b'a bila de non ala bɛ al-arshi i b'a bala kan i b'a kalama a don a caman de taara minnu yɛrɛ b'a kan n ko jaabi di ni ko a bɛ sangolo kɔnɔ o kɔrɔ a bɛ al-arshi jukɔrɔ de sangolo bɛɛ bɛ al-arshi jukɔrɔ de ni ko ala kɛlɛ bɛ sangolo kɔnɔ kɔrɔ ye k'a bɔra arshi sanfɛ a nana don sangolo kɔnɔ o tuma a jigin al-arshi jukɔrɔ mɔgɔ bɛ sɔn k'o fɔ ne bɛ sangolo kɔrɔ ye min ye bɛɛ k'i tuloma jɔ dɛ a kɔrɔ tɛ nin sangolow ye n'a fɔra sangolo nin sangolo wolonwula in tɛ samaw kɔrɔ de ko kullu ma alaka fɛn fɛn b'i ni sanfɛ a bɛ sangolo a bɛ sanfɛ la kabasɛn min filɛ nin ye o ye sanfɛla o ye samaw de kabasɛn min bɔ sanfɛ o fana ye samaw de fo ka se sangolo fɔlɔ la o fana ye samaw de fo ka taa se ayiwa min b'o sanfɛ o ye samaw de fo ka taa se al-arshi la fɛn fɛn b'i ni sanfɛ a bɛɛ tɔgɔ ye ko samaw mɛ k'a kɛrɛkɛrɛ k'a kɛ sangolow ye a ye hali kabasɛn ye sangolo de ye an bɛ kuma surunya ten k'an ka tawhidu ka gɛlɛn an ko saha an bɛ fɛn dɔ fɔ ala ma an k'an kɔrɔsa la ala bɛ sangolo kɔnɔ a fɔ baga ka ca Maka alimami b'a kan Madina alimami b'a kan Saudiya karamɔgɔ fanba bɛɛ b'a kan o t'an bali. Bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ba n'o de ye tanti Aja Arakin Njayi ale ye diplôme di n'o di an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale denkɛ ma n'o de ye Sherif Ahmed Tidiane Haidara laadala san o san ale n'u de bɛ jɛ ka nin kɛnɛ belebele ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale denkɛ n'o de ye Sherif Amid Keshigi ale ye bilasirali belebele kɛ kɛnɛ ka fɛn min sɔrɔla ale ka bilasiralikan ninnu na an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. An ka malimatuba caman bi
munu cɛsirila nin diinɛ in dɛmɛli kama munu ye guloki bɔ pour que nin diinɛ in bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na u caman sigilen don yan halisa sa a ma mɛn an bɔra an ka seyida ka mawulu kɛyɔrɔ la barike kane ale fana b'a fɛ yan donc alhamdulillah bi ka ɲi mun ye bi ɲɛ mɔgɔ minnu nanen don kɛnɛ kan wa la anw tɛ anw nana sɔrɔ bi ka ɲi bi ɲɛli bi y'a yɛrɛ bonya munna e ni ne bɛɛ bɛ ka min ɲini ni o ye ala ye o de fɔlɔ ye bi bonya ni y'aw ɲɛ an bɛ forokiya ba don ko mawuludu ayi anw ma mawuludu bonya dɛ bali anw ne bonyana ni mawuludu ye mawuludu kɛli de kama anw bonyana o de la kuranɛ kɔnɔna la ala b'a f'i ye walazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana ni mɔgɔ min y'i cɛsiri ale ala ka diinɛ dɛmɛli kama ale ala ka sira dɔ dayɛlɛli kama ale ala t'i to yen ten dɛ la a bɛ sira dɔ de don i kɔrɔ min ye ale yɛrɛ ala ka sira ye siga fosi t'a la nabaw minnu farala ɲɔgɔn kan k'u ka ciw bila k'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen to yen ka wuli ka na nin ngɛnɛ ninnu sɛgɛrɛ i ye ala ka sira dɔ de sɛgɛrɛ o tuma na i y'i yɛrɛ sacrifier de bari ci dɔ de b'i bolo i y'o to yen mais kana ɲinɛ i y'a to yen jumɛn kama ala kama ala ko n'a sɔrɔ i y'a to yen ale kama i y'o baara ni min kɛ dɛ ale bɛna a ka sira de dayɛlɛ i ye o kɔrɔ ye jumɛn ye n'ala ka sira dayɛlɛla mɔgɔ min ye i tɛ sa k'i to ala kotali la maa o maa bɛ mawulu kɛnɛ sɛgɛrɛ maa o maa bɛ donba kɛnɛw sɛgɛrɛ wajulikɛyɔrɔw sɛgɛrɛ kuma ɲɛnɛmanw bɛ fɔ yɔrɔ min na conseils bɛ di yɔrɔ min na ala tɛ sɔn fiyewu ka o tigi faga kunnangoya kan ala tɛ sɔn k'i faga kunnangoya o tuma na ala y'o fɔ an ɲɛna yan ni an sɔnna k'a ka sira minɛ ka effort dɔ kɛ dɔrɔn bari mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mawulu kɛ a dɔ i bɛ ka effort de kɛ i bɛ ka effort kɛ physiquement wa o kɔfɛ yɛrɛ mɔgɔw t'i to yen minnu bɛ ka mawulu lagosi i b'i fa nɛninkan mɛn i b'i ba nɛninkan mɛn mais là i ka ala minɛ i ka taa ni ala b'i bolo i y'a bɛɛ sɔrɔ o tuma na ala b'o de fɔ an ye kuma bɛɛ lajɛlen na ko la in shakartum la azidannakum a kana siga dɛ n'i ye ala barikada n'i sɔnna ka ala ye ɲumanya min k'i ye n'i y'a jira ala la ala ye nin kɛ n ye a diyara n ye ala b'i jidi mais an bɛ jɔ yan dɛ est ce que n'an danna ko ka ala barikada bɛɛ bɛna faamu wa bari ala barikada kɛra min ye tanu bɛ ala ye ala ni ce k'i ka sabara dɔ ka tɛmɛ ayi dɛ n'a y'a fɔlɔ ala bɛ barikada ni fɛn saba de ye wa alijinɛ yɛrɛ bi sɔrɔ ni fɛn saba de ye n'o fɛn saba ni kelen tiɲɛna a la a bɛɛ ɲaamina o tuma na ni ala ko nin yɔrɔ in na yan ko a ye n barikada maaw jidi fɛn saba don n'i y'o dafa alhamdulillah e bɛ mɔgɔ minnu ye ala barikada e b'olu la wa maa si t'i to ala barikadali la ka kojugu kɛ maa si t'i to ala barikadali la ka jahanɛmɛ sɔrɔ maa si t'i to ala barikadali la k'ala bɛ dimi kɔrɔ la maa o maa ye ala barikada i bɛ ala ka sira ɲuman kan ala barikada fɔlɔ o bɛ sɔrɔ cogo jumɛn na ŋaniya maa si tɛ yen ala ka dugukolo kan k'i bɛ se ka ala barikada ka sɔrɔ i ŋaniya man ɲi i b'i ŋaniya ɲɛ dɛ i bɛ kɛ mɔgɔw ka hɛrɛ fɛ i n'a fɔ i b'i yɛrɛ ka hɛrɛ fɛ cogo min na i bɛ ala barikada n'i dusukun ye cogo jumɛn na ka kɛ mɔgɔw ka taaɲɛ fɛ i n'a fɔ e yɛrɛ bɛ fɛ ka taaɲɛ cogo min wallahi mɔgɔ o mɔgɔ kɛra mɔgɔw ka taaɲɛ fɛ mɔgɔ o mɔgɔ jɛnna ni mɔgɔw ka ɲɛmaaya ye mɔgɔ o mɔgɔ jɛnna ni mɔgɔw ka dondala ye ala t'i e yɛrɛ to yen ten a b'i yɛrɛ donda la ala b'a fɔ an ka fɛn o fɛn kɛ n karamɔgɔ hɛrɛ dɔ don e yɛrɛ ma n'o tɛ ala bɛ sanfɛ a mako fosi t'an na
mais a y'an bila ka na ka tila ka fɛn d'an ma min b'a to an bɛ ɲɛfɛla sɔrɔ min b'an lafiya diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ yan yan'an ka se la o tuma na Ala ko la in shakartum la azidannakum n ye fɔlɔ f'i ye dɛ Ala barikada cogo fɔlɔ o bɛ kɛ ni dusukun de ye ŋaniya k'i ŋaniya ɲɛ ka juguman bɔ a kɔnɔ ka mɔgɔw kɔniya bɔ a kɔnɔ ka nɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɔ a kɔnɔ ka kɛ bɛɛ ka hɛrɛ fɛ o y'a fɔlɔ ye n'o dafar'i la an b'a fɔ i ye dɔ sɔrɔ k'i dusukun sanuya o kɔfɛ Ala bɛ barikada cogo jumɛn na nɛnkun i n'a fɔ an bɛɛ b'a fɔ cogo min na nɛnkun k'a fɔ alhamdulillah hasbunallah la ilaha illallah allahu akbar o ye Ala barikada cogo dɔ ye ni dusukun dafar'i la nka n'i ma nɛnkun ta sɔrɔ ka Ala barikada a yɛrɛ k'a mɛn a ma dafa la a ma dafa o tuma na mɔgɔ min ye Ala dɔn ka Ala barikada dɔn o tigi tɛ sɔn ka kuma kolon fɔ mais bi a ka gɛlɛn koyi n'i donna an ka carré kɔnɔna la an ka denmisɛnninw cɛla ye gɛrɛndaw la ye a min bɛ Ala barikada n'a nɛ ye o ka dɔgɔ dɛ a ka dɔgɔ a b'a to jamana hinɛ b'i minɛ munna n'i ye mɔgɔw ye ko jigi bɛna tila ka da ninnu ne kan an bɛna an ka jamana kalifa ninnu ne la n'u yɛrɛ faw jigi b'olu de kan u ka kuma c'est-à-dire adamaden bɛ min bɔ a da dɔrɔn n'a bɛ c'est-à-dire n'a sɔrɔ i bɛ se k'i jigi d'a kan walima i tɛ se k'i jigi d'a kan i b'a dɔn adamaden bɛ kuma min bɔ a da mais n'i y'a ye an ka denmisɛnninw bɛɛ halakira makow sara i tɛ subhanallahi mɛn i tɛ hasbunallahi mɛn ni choc dɔ bɛna min sɔrɔ i bɛ min mɛn a da o ye a kuma na ba dɔ ta billahi mais o bɛ mun jira an na o ye tatiɲɛ de ye Ala ye da d'i ma waati min ka di ye i bɛ boisson min a ye da d'i ma waati min ka di ye i bɛ ji min waati min ka di ye i bɛ dumuni kɛ e ma se ka foyi se kɛ Ala ma fo ba dɔ ta a y'i yɛrɛ mako sa o tuma e ma kɛ Ala barikada au contraire Ala ye hɛrɛ min d'i ma e y'o kɛ ka Ala yɛrɛ kɛlɛ bari maa min b'i to i yɛrɛ ma ka taa fɔ ko ba dɔ ta kɔrɔ c'est que i kunkolo Ala ka danga de b'i kan i ma ba valeur dɔn i m'i yɛrɛ dɔn i m'i ka Ala dɔn o tuma na Ala k'an kisi ka se ka Ala barikada a cogo ɲuman na n y'o f'i ye dusukun y'a fɔlɔ ye a filanan o ye nɛnkun ye maa si t'i to nin kan nin fila ka dafa i la a kana presse n bɛna ni sabanan ye nin fila tɛ dafa maa si la k'i bɛ kɛ jugumankɛla ye ayi i tɛ se ka k'a ye i bɛ kɛ jugumankɛla ye wagati min na adamaden bɛ se ka juguman kɛ o y'a sɔrɔ a ye Ala bila kɛrɛfɛ fɔlɔ wagati min na adamaden bɛ sonyɛni kɛ a ye Ala bila kɛrɛfɛ e bɛ se ka dɔ ye carré kɔnɔ k'o diyara e ye k'a fɔ k'i bɛ taa a jala k'a sɔrɔ e bɛ k'a fɔ hasbunallah e bɛ se ka dabali jugu dɔ tigɛ dɔ kama i y'o labɛn tile 3 tile 4 kɔnɔna la k'a sɔrɔ e bɛ k'a fɔ astaghfirullah ayi o tɛ se ka kɛ dɛ kojugu tɛ se ka kɛ k'i to hasbunallah c'est que i y'o bila o tuma na n bɛ n deliya ka sabanan fɔ Ala ko ten ko n'an y'a barikada a b'an jidi o tuma na a barikada cogo dɔnna fila la n bɛna laban de f'i ye sisan o y'a dafalen nka laban ye ne ka gɛlɛya bɛɛ ye dɛ n k'o ka gɛlɛya bɛɛ ye fila fɔra e bɛ se k'o kɛ sisan o ne ye ɲininka sisan diri n'a fɔ k'ale ŋaniya ka ɲi parce que anw ɲɛ t'o la diri b'a fɔ hasbunallah parce que an bɛ se k'o mɛn sisan nka a tɛ se ka jumɛn kɛ o ye jogo Ala barikada ye ka Ala barikada ni jogo ye o tuma na sabanan o ye jogo de ye i ka acte i bɛ min kɛ ka Ala barikada n'o o ye jumɛn ye sa i ni walimuso dɔ fɛrɛ la maa ti yan o i ni Ala dɔrɔn a n'o walimuso ye o tuma na e bɛ Ala barikada ni jumɛn ye yen o ye jogo de ye ka se i nege la o de kɛlɛli ka jugu diɲɛ fɛn bɛɛ ye jihadu min ka gɛlɛ diɲɛ jihadi bɛɛ ye ka bamuru ta ka taa jihadi kɛ o tɛ ka marifa ta ka taa jihadi kɛ o tɛ
la o tɛ jihadi jumɛn ka jugu jihadi bɛɛ ye o ye k'i jogo yɛrɛ jihadi k'i jogo yɛrɛ jihadi nin jogo jugu in de bɛ ne la a tiɲɛ yɛrɛ la n mɛnna kan koyi fa a donna n na kosɛbɛ n tɛ se k'a dabila tel que an balakaw ta ye min ye o ye kɔrɔfɔli ye i bɛ taa sɔrɔ n'olu dafara 4 na u bɛ se ka lafiya cogo min ka sin k'a fɔ batomanzuru min da dɔ filɛ i b'a sɔrɔ o de b'olu lafiya o tuma na ka s'i jogo la k'o dabila a ka gɛlɛn dɛ mais o de ye ala barikada ye acte la nin ye gɛlɛman yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ e degera l'exé ka dɔrɔmɛ ayiwa dɔw ta ka ca dɔrɔmɛ ye nka anw bɛ se k'a fɔ dɔrɔmɛ nka dɔw b'a ta fo 500 e degera o de la nka i nana limaniya i ko ko ala ko an ka barikada k'a b'an jiri o tuma na i ye wari dalen ye wa i yɛrɛ b'a dɔn a bɛ sɔrɔ ye nka i taara a kɛra i fa ye o a kɛra i ka patron ye o a kɛra i jɛɲɔgɔn ye o a mana k'a fɛ o fɛ ye i ye wari kɔni dalen ye i bɛ se k'a suɲɛ wa fantanya yɛrɛ b'i la nka i y'a to yen ala kama o de ye ka ala barikada n'i jogo ye ala ye sen min d'i ma kana taa n'a ye bariso la n'i taara n'a ye i ma ala barikada o tuma n'i sera n'a ye yan o ye ala barikada yɔrɔ ye wa i ye ala barikada ni jumɛn ye i jogo ka ɲumanya kɛ ka kɛ fonisire ye ka mɔgɔw dɛmɛ ka jigiw tugu ka balimayaw tugu kana kɛ mɔgɔw faraba ye i ye ala barikada ni jumɛn ye i jogo o tuma min ka gɛlɛn a bɛɛ ye o ye nin de ye dɛ ka ala barikada ni i jogo ye i bɛ action minnu kɛ ka ala barikada n'o ye ala ko ten ko n'an ye ala barikada ni nin fɛn ninnu ye a b'an jigi o tuma ni saba mana dafa mɔgɔ min na ni i dusukun ka ɲi i bɛ hɛrɛ nata ni bɛɛ ye o kɔfɛ i bɛ ɲumanya kumaw de fɔ i bɛ fɛn ɲɛnamaw de fɔ o kɔfɛ e yɛrɛ ka baara kɛta o fana bɛnna ala ta ma ala ko an ka ɲumanya minnu kɛ i b'o kɛ a ko an ka juguma minnu to yen i y'o bɛɛ to yen alihamudulila e ye ala barikadaba ye o tuma min ka bɔ a bɛɛ ye o de ye jogo ta ye dɛ ka ala barikada ni jogo ye o ye jumɛn ye ka ɲumanya kɛ ka na kɛ juguma kɛbaa ye o tuma ni mɔgɔ min ye ɲumanya kɛ jogo la e de ye ala barikadaba ye kana sɔn i ka tɔɔrɔ ka se maa ma silamɛ ka tɔɔrɔ tɛ se maa ma dɛ kana mɔgɔw kɔrɔfɔ silamɛ tɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ kana mɔgɔw jigi tigɛ kana mɔgɔw tunu o tuma na ni nin dafara mɔgɔ min na an sigilen don min yɛrɛ ka kɛnɛ kan ni o ye muhamadu sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ale yɛrɛ bɛ kɛ surunali donba ye lahara jɔdon o tuma an bɛ ala deli ala ka kɛ an bɛɛ surunali ala kira ka kɛ an bɛɛ surunali donba ye ala k'an bɛɛ fara ala kira ka jamaw kan ala k'an ka laɲiniw sabati u ko ko waati sera ni ala sɔnna an b'a jɔ yan an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye ala k'an bɛɛ hamiw dilan nin kɛnɛ in bonya kama hami dogolen na bangenen min ma na ala k'a bɛɛ dilan nin kɛnɛ in bonya n'a barika kama an bɛ siran min ɲɛ tɔɔrɔ ko ala k'an kisi a ma nin kɛnɛ in bonya n'a barika kama banabaatɔ minnu bɛ ala k'u ka banaw ban dɛsɛbaatɔ minnu bɛ ala k'u ka dɛsɛ ban kɔlitɔ minnu bɛ ala ka kɔliw ban garisigɛba bɛ minnu ka ye ala k'u garisɛgɛ jidi ala ka garisɛgɛ ɲɛnɛman d'a ma o tuma ko cɛ ti caman bolo yan i yɛrɛ ɲɛ bɛ caman na ayiwa olu bɛ dɔ ɲini ala ka ɲɛnɛma nɔgɔw yɛrɛ o tuma karamɔgɔ yɛrɛ bɛ yan ni ala sɔnna a ma a ye dugawu kɛ n yɛrɛ ye ala ka ɲɛnɛma nɔgɔya n yɛrɛ ye ala k'an sago d'a ma ala k'an ka laɲiniw sabati an bɛ dugawu kɛ inshallah ayiwa ko denko yɛrɛ bɛ dɔw la yan yarabi ala de b'a bɛɛ dɔn ala k'a bɛɛ dilan ala k'a bɛɛ dilan o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ye kuma galamanin ten an b'a la n'o de ye aja tanti arakinja ye a ye foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ni ka dugawu donkɛ ani nisɔndiya min b'a la k'o yira bɛɛ lajɛlen na fɛn min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadɔw fɛ n balima silamɛw aw bɛɛ ni su an bɛ tila ka segin foli kan kuma foyi tɛ ne da bi ni nisɔndiya tɛ ne ye mawulu daminɛ ɲinɛ y'a san 25 ye mais n ye nisɔndiya ye ani filɛli min kɛ bi n se wara kojugu n se wara n badenw na n se wara n ka kalandenw na n se wara n ka karamɔgɔw ra n se wara n sigiɲɔgɔnw na n se wara association musulmane fɛn fɛn bɛ commune 5 kɔnɔ Bamakɔ kɔnɔ k'a daminɛ Kati fo yan nisɔndiyara bɛɛ la foyi t'o kɛ ni silamɛya tɛ bɛɛ nana ni ŋaniya ɲumanya ye bɛɛ nana ne dɛmɛ mɔgɔ kelen tɛ se ka nin baara kɛ o ni miliyari b'i bolo kɛcogo de b'a la ni dɔrɔmɛ kelen t'i bolo kɛcogo de b'a la
n bɛ foli kɛ bɛɛ ni ce yɛrɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye dɔrɔmɛ 1 bɔ ka don ni mawuludi na ala k'a falen miliyari la ye an bɛ ala kira ka kɛnɛ ni ka kisi nɛɛma b'a ye ɲinɛ mawuludu a kɛra nisɔndiya kɔnɔ k'a kɛ bɛn kɔnɔ k'a kɛ wasa kɔnɔ k'a kɛ sewa kɔnɔ n bɛ dugawu kɛ silamɛ tɔn fɛn fɛn y'a sen ta ka na mɔgɔ o mɔgɔ nana n'u nana ni hami min ye ala e de b'a dɔn ala k'a nɔgɔya ala ka si ni kɛnɛya d'aw ma halisa ala k'an mɛn nin na ala k'an sigi ni kɛnɛ caman kan n bɛ dugawu kɛ n badenw ye n bɛ dugawu kɛ n baden sɛgɛnbaliw u bɛ bɔ Sikaso ka na bɛɛ bɛ Sikaso sira dɔ bi u bɔra kabi kunungo sɔgɔma u donna su de donc n bɛ dugawu kɛ u ɲuman nana cogo min n'o ye Aminata Sangare ani Amina Jalo ye ala k'u ɲuman segin hɛrɛ la n bɛ dugawu kɛ n badenmuso yɛrɛ ye Binan Ndiaye ani Amisal aw bɛɛ ni ce aw ni baraji Batoma Fofana ale kɛra komi ale ne singelen min kuma foyi tɛ n da n bɛ dugawu k'a ye a n'a denw kabi a fɔra ko mawuludu bɛna kɛ Batoma Mangɛnɛ a denw de bɛna sɔgɔma o sɔgɔma tanti Raki mun de bɛ yan n'o ye Lagare a sigilen filɛ nin ye a ye boliboli façon bɛɛ kɛ ne Mangɛnɛ dalen mɛ k'a bɛɛ ɲɛnabɔ ka na n sigilen sɔrɔ ni podium ninnu o ni chaise ni bâche ale de y'a bɛɛ ɲɛnabɔ ka na n bɛ dugawu k'a ye ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ala ka sababu ɲuman caman d'a ma ala k'a kɔrɔta kira k'a kɔrɔta min filɛ ne numan fɛ Jɛnɛba an faw de jɛna Sikaso association b'a bolo Firidausu Kalaban n'i y'a ye Jɛnɛba kɔni mana kabi sɔgɔma lako de don an bɛ dugawu kɛ ala ka si ni kɛnɛya d'a ma a ka tɔn ala k'u fana ka mawuludu yira na hɛrɛ la a n'a jɛɲɔgɔnw u ye baara min k'a kɛlen don ala ɲɛna ala ka bɛɛ sara ni ɲuman ye n bɛ dugawu kɛ sécuritéw ye n bɛ dugawu kɛ virginiw ye n bɛ dugawu kɛ organisatricew ye n bɛ dugawu kɛ naba bɛɛ ye ka dugawu kɛ n ka karamɔgɔ ɲumanw yɛrɛ ye vraiment u ni ce u ni baraji ani n ka kalandenw ala ka bɛɛ sara ni ɲuman ye assalamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh baara in kun cɛra ni an b'a ka folikan ye Sikasokaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la fɛn min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ silamɛ jama an tilenna hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la an bɛ kɛnɛ min kan ni an bɛ Arakinjayi ka kɛnɛ le kan a ka mawuludu kɛnɛ san o san a b'a kɛ Dawudabugu yan an yɛrɛw bɛ bɔ Sikaso ka na mawuludu hɔrɔnya a bolo ayiwa n'a kuma jana an kun tɛ na a ye ko bɛɛ bonya to an bolo an b'an ka to fasa an b'an ka zamɛ tobi an b'an ka fɛn bɛɛ dilan n'anw kɔni dora ka ban a b'a fɔ ayiwa mawuludutigiw le nani filɛ nin ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a sigiɲɔgɔnw fo k'a badenw fo k'a sinjiw fo k'a baarakɛɲɔgɔnw fo an t'u bɛɛ tɔgɔ lɔ mɛ minnu bɛ yan an ye foli di olugu ma u k'a lase silamɛjɛkulu tɔw ma assalamu alaikum an baden Sherifila TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔkan foli ni waleɲuman dɔn o ye aw de tɛ aw minnu sɔgɔlen don Sherifila TV la wagati bɛɛ lajɛlen na nin tun y'an ye Dawudabugu an ba n'o de Aja tanti Rakinjayi laadala san o san a bɛ mawuludu kɛnɛ belebele min ɲɛnamaya a ka denbaya la nin tun y'an ye o kɛnɛ kan an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ duwawu minnu donna ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ kumakan sanuman minnu fɔra ala k'an kɛ jɔ kunnadi ye ka kumakan ninnu waleya baara in tɛ taa musakaw kɔ a musakaw bɔra yɔrɔ minnu na ala k'a ɲɔgɔnna caman bila a nɔ la k'a ɲini ala fɛ an ka jamana n'o ye Mali ye cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ ala k'o don jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ala kun y'aw garisɛ don min na o de ye nin an b'a fɔ ala ka sigida wɛrɛ yira an na salamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh shukran lakum wa barakallahu fikum Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira ala kira ya